Haidara Sirifi wayo Haidara Sirifu Haidara Sirifu haya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden TV Sirifila lajɛbaw, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la, ka deli Ala fɛ, Ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Wajuliw kɛnɛ kanumɔgɔw, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Mali faaba la Bamako. Shaharu Rabiul Awali, dɔnba kalo, walima i k'a fɔ Alakiraba bange kalo, ale mana yenge kaban Mali kɔrɔn, a tilebe, a bani, a n'a baba, a dɔnnibaa du, a alimami du, u bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ kɛ walasa u bɛ se k'u ka nisɔndiya n'u ka ɲɛɲɛli yira dabama la Alakira ko la cogo min. O hukumu kɔnɔ, Bamakɔ Bagadaji Sirifila denbaya, n'o ye Hayidarala ye, olu ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili, u b'o yira Alakira ko la ni tobiliw kɛli ye, ni alikuranɛkalanw ye, ni maduhudaw ye, ka se wajulukɛnɛ belebele sigili ma. Wajulukɛnɛ min kan Alakiraba jogow, Alakira ka ɲɛnamaya tɛmɛna sira minnu fɛ, Alakira sɔnna cogo min na ka balo ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye k'a sɔrɔ a ma dangari u la, a m'u ka hakɛw tiɲɛ. Dadon bi kɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen na k'a walawala mawuludu su san 2017 ta min n'o kɛra desanburu kalo la. Fɛn min bɔra o kɛnɛ kan, an ka jɛ k'o dɔw seereya. Hɔrɔma sigiyɔrɔ in bonya kama, barika sɔli ala rasul wa salim kanɛ. N k'an bɛ Ala tanu Naam. ka Ala barika da. Kosɛbɛ. Jɔn tɛ se ka masa min tanu Ayi. ka se a dan na. I tɛ se. Masa min ma foyi ni jɔnw fɛ, Naam. n'i ye nɛɛma k'a ye, Aha. a ka n barika da. Allahu akbar. O de ne kama masa in ne ma. Allahu akbar kanɛ. A fɔra masa min ma ko Zul Jalali Naam. wal Ikram. Tiɲɛ. A fɔra masa min ma ko Alijabbaru. Naam. Masa min tɔgɔ 99 laban Aha. ko Asaburu. Asabur. Allahu akbar. An b'o masa in de tanu. Wallahi. Kabakolo 7 tigi ko don. Naam. Dugumakolo 7 tigi ko don. O don. Masa min ka ko ye kun fayakunu. Ah. Ne ka b'o masa in de ma. Wallahi. Masa min ye adamaden da, Naam. ka tila ka adamaden dacogo cɛɲa. Aha. Ko wasawwarahu fa ahsana suwarakum. Naam. An b'o masa in de tanu. Dan tɛ masa min tanuni na. Kosɛbɛ. Alhamdu. A ko walbaqiyatu salihatu khayrun inda rabbika thawaban Amin. wa khayru amala. Ya Rabbi. Ala tɔgɔ damadɔ bɛ Ala ko k'o ka se ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ. A ko alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar. Mama b'a fɔ ma ko albaqiyatu salihat. Diɲɛ kɔnɔ ni maa bɛ girin fɛn min fɛ, ko maa kan ka girin nin fɛ. Mama, n k'an bɛ Ala tanu. Salon ni ɲankuma in na, an sigira nin ɲɔgɔnna kɛnɛ kan, an ko Ala ka san wɛrɛ jira an na. Alhamdulillah, Ala y'o jira an na ka bɛn nin ɲɔgɔnna su fana ma. An ko Ala fo la ka Ala barika da. Mama, don fila donna ɲɔgɔn kɔnɔ. Naam. Juma su, o y'a dama nɔɔrɔ ye. Wallahi. Ka da Alakiraba nani fana su ma, Sallallahu alaihi wa o sallam. fana y'a dama nɔɔrɔba ye. Kosɛbɛ. O la an b'a fɔ su in ye nuuru Naam. ala nuuru ye. N dalen don a la, foyi ti ɲini Ala fɛ kɛnɛ in na yan k'o ti ɲɛnabɔ. Allahu akbar. Nka n bɛ min ɲini silamɛw fɛ, an k'an sabati, an ka mankan da. O de cɛ ka ɲi. N'i nana wajulikɛyɔrɔ la, i ka sabali ka mankan da, ka wajuli lamɛn, i n'i ka barajiba bɛ sigi. Jɔn kan ka waso, jɔn kan ka kama jira Ala la nin ɲɔgɔnna kɛnɛw sigili la. N'i sigira nin ɲɔgɔnna kɛnɛ dɔ kan, a dɔn lahara dɔ kama dɔ b'i bolo. A fɔra ko ka sigi wajuli kɛnɛ kan ko a baraji n'a fɔ maa min taara silamɛ ɲɔgɔn lajɛ sigiyɔrɔma siɲɛ 1000 ala b'o baraji di i ma sekɔni damadɔ kɔnɔ a tilala k'a fɔ ko maa min sigira wajukɛyɔrɔ sigiyɔrɔ la k'a bɛna fɔ maa min ye silamɛ ɲɔgɔn dɔ sutura fo ka se silamɛ 1000 ma o baraji hakɛ ko ala b'o de d'i ma miniti damadɔ kɔnɔ o kalo bɛ fɛn min na an b'a ɲini silamɛw fɛ an ka mankan da an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ o waati kunkurunin na. Hali sisan ko kuma kelen don k'aw ka sabali ka mankan da. Ala ka faamuya di an ma. Yarabi a ye sabali mɔgɔ man ka bɔ so ka na k'i bɛna wajuli lamɛn ka tila k'a fɔ k'i ka sabali ko ka wajuli lamɛn o kumana i m'i nakun dɔn a ye sabali. Ale bɛ bɔ ɲin bɛɛ kɔfɛ. Naam. Nka ale de bɛ kolobaw kan. Alahu akbar. Wa alakira mandenw ye olu de. Lahara jɔ don an nana bɛɛ kɔfɛ. Naam. Nka dɔn anw de bɛ bɛɛ ɲɛfɛ. Walayi. Ni alakira ye sallallahu alayhi wa sallam. Nka an bɛ sɔli caya alakira kan. Sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ sɔli caya Aminata den kan. Sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ sɔli Abudulayi den kan. Sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ sɔli Fatimatu Rukiyatu fa kan. Sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ sɔli Abdulmutalibi mɔden. Sallallahu alayhi wa sallam. Diɲɛ kɔnɔ. Naam. Ka fara lahara kan. Walahi. Cheikh Ahmed Tijani. Naam. A ye bonya sɔrɔ ni seli seli. Ka sigi misirida la. Ka bɛn juma su ma. Ka bɛn ala kira bangeni su ma. An ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn. An ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ. Kosɛbɛ. Mɔrɛ. Naam. Ala ka baara ye kelen de. Kanɛ a y'a fɔ. A ko ale yɛrɛ ala. Naam. Ka fara mɛlɛkɛw kan. Ko duuru bɛ soli ala kira ka kisi nɛɛma. Sallallahu alayhi wa sallam. Mɔrɔ e ka 1000 ye o la mun ye? Walima ne ye soli siɲɛ 100 de kɛ. Allahu akbar. O ka dɔgɔ i la sa. O ka dɔgɔ i la. Soli caya ala kira kan. Sallallahu alayhi wa sallam. Fɛn fɛn bɛ jigin dugukolo kan. Min bɛ jigin kɔgɔji la. Seli fɛn fɛn bɛ jigin ne b'a bɛɛ jate. Allahu akbar. Ala kira ko Allahu akbar. Mɛlɛkɛ ko kira ma. A ko o bonyana e bolo wa ya Rasulullah. Ala kira ko bonyana ne bolo. Nka a ko ala kira ma ko ne bɛ nin bɛɛ jate dɔn. Nka ni maa min sɔlila e Muhamadu ka siɲɛ 1 o baraji hakɛ ne t'o dɔn. Maa min sɔlila e Muhamadu ka siɲɛ 1 baraji hakɛ min b'o la ne t'o jate. Donc o b'a jira seli ye bɔda di. Walahi. O de kosɔn don dɔ Seyidul Bashari sigilen Jibirila nana jigin a kan. Jibirila jiginnen ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam. Jibirila taara ala kira nisɔndiyara. A yɛlɛla. Ala kira ka yɛlɛ ni e ta tɛ kelen ye dɛ. Walahi. Ala kira ka yɛlɛ ni ale ta tɛ kelen ye dɛ. Ala kira ka yɛlɛ kun ye jumɛn ye? Kana dahikuhu an-tabassum. Ala kira ka yɛlɛ kun ye yɛlɛ musomuso ye. A ti yɛlɛ fo sigiɲɔ bɛ dimi a kɔrɔ. Mɔgɔ dɔ bɛ n'o yɛlɛla ni ala cɛ o banna. Siɲɛ kelen. O la an b'a ɲini jama fɛ. An ka jɛ an ka seli ala kira ba kan sallallahu alaihi wa sallam ni salatul fatihi. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ala ka baraji d'a ma. Ala ka baraji d'a ma. An b'a ɲini ala fɛ an ye soli min kɛ a kɛra ka haminako min to an na min fɔra an ye min ma fɔ an ye an kana wuli pewu fo ala k'o bɛɛ lajɛlen dilan an b'a ɲini ala ba fɛ min ta ye denko ye a kana bɔ kɛnɛ na fiyewu fo ala ka den d'a dɛmɛ la yarabi ala k'o kɛ min ta ye garisigɛ ko ye a kana bɔ kɛnɛ na fiyewu fo ala ka garisigɛ sega tɔgɔ la yarabi ala k'o kɛ min ta ye baara ko ye ɲini a ka bɔ kɛnɛ kan k'a ka dusu sɛbɛn sini baara sɔrɔla fɛ yarabi ala k'o kɛ min ta ye furuko ye yarabi ala ka furu di o ma. Min ta ye hami wɛrɛ ye min fɔra min ma fɔ a bɛɛ gundo dɔnba ye Alahu taala ye yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen dilan Ala k'o kɛ su in bonya kama Ala k'o kɛ su in tigi kama sali ala rasul. An b'an ka sirikɛ fo n'o ye imamu ye an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye. A bɛ denmisɛnninya la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka maakɔrɔsi di a ma. Arabu bɛ dugawu dɔ an b'a fɔ la furu da furu yarabi Ala kana dakari. Fɛn min kalifara a ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ta fanga d'a ma. Jogo ɲuman min bɛ a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jogo ɲuman ye sabati a la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jogo ɲuman ye sabati a la. Gawusu maa kan ka dugawu k'a ye. Sabula denmisɛnninya so ka teli denmisɛnnin so si ka teli n'i bilala maakɔrɔw ɲɛ i bilala faw ɲɛ i ni dugawu ka kan nka an b'a fɔ a bilala nin min na a ma fiye dɛ a y'a ta asulu kan arabu b'o fɔ u ka kumakan na a ko bi abihi iqtadal adillu lil karami faman yushabihu abahu fama zalama. N'ale ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ a fɔra faw de kɔ o de kosɔn dugawu kan ka kɛ a ye an bɛ dugawu kɛ a ye a fana ka dugawu kɛ a ye. Gawusu Ala kira sallallahu alayhi wa sallam don dɔ fɛ Seyidina Umar Ala kira y'a ɲininka a ko ya Umar atadiri man ana Ala kira ye étape caman de kɛ ka kɔn adamadenya sawura ye alodima a k'a kɛ adamadenya ye o ye kɔsako ye a ko Umaru ma k'e tun ye dɔn wa Ala kira bɛ nin fɔ waati min na o y'a sɔrɔ a ye Umaru dusu ye a ko atadiri man ana ne Muhamadu ye min ye e bɛ ne dɔn wa Umaru ko ne tɛ a ko Umaru ma ana alladhi khalaqa Allahu azza wa jalla awwala kulli shay'in nuri a ko n'i ma ne dɔn Umaru ne de ye mɔgɔ ye Ala ye danfɛn fɔlɔfɔlɔ min nɔɔrɔ da o de ye ni Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. فسجد لله فبقي في سجوده 700 عام. A ko ne nɔɔrɔ dalen a y'i kɛ turu Alahu taala ye ka san 700 de kɛ a k'u ma ko ka jalamugu ta a ko ne dahiyatu ka dɔgɔ ne dahiyatu jaasilen don ne sigi Ala kira ka jalamugu ba Gawusu o de kosɔn maaba o de bɛ mɔgɔw bonya. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a bɛ mɔgɔw bonya a dɔn maaba don. Nka maani o bi bɛɛ filɛ maani o ti maa si bonya. An ka jɛ don bonya na i mana kɛ cogo o cogo i jija i ka dɔ bonya i k'i yɛrɛ majigin n'i majigin Ala b'i kɔrɔta. A ko tawaadu hatta la yaskhar ba'dukum ala ba'd. Ala majigin ɲɔgɔn ye fo dɔ kana waso dɔ kan. Ni den yɛrɛ bonya bangebaa kan e n'o muso la pɛrɛdi kɔ. Dahiyatul kalbi ye Ala kira ka jalamugu ta a ko kira ma e ka dɛmɛ cɛncɛn min kan ne fana min sigi o cɛncɛn kelen. Dahiyatul kalbi nana seereya ta Ala kira ye a ko a b'a fɛ ka tuubi Ala kira ye seere kalimaw fɔ a ye. K'a f'i ye kuma min na ni a donna silamɛya la a y'i sigi a y'i bɔ kɔfɛ a kasi. Ya Rabbi Ala ka kanu sabati bi. Basi wallahi ni Ala kira kanu i ti jeli fiye. Kitabutigi b'a f'i ye ko musoba dɔ tun bɛ yen a ye Ala kira kanu. Ni muso in nin ɲɔgɔnna sigiyɔrɔw la n'o ye mawudu kɛnɛ taali ye. A ye jɛ ɲini a cɛ fɛ k'a bɛna taa waajulikɛyɔrɔ la. Silamɛmuso n'a bɛ taa kalanyɔrɔ la, a ye jɛ ɲini a cɛ fɛ. Walayi. A ti da kan. Silamɛya sariya la, muso k'a sen bɔ a ka du kɔnɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni cɛ ka jɛ ye. Allahu akbar. Gawusu, kuma in faamuya n'a bɔra misiri la. N'i bɛ taa wajuli kɛ yɔrɔ la, jɛ ɲini cɛ fɛ. Allahu akbar. N'i bɛ taa fatuli kɛ yɔrɔ la, jɛ ɲini cɛ fɛ. Allahu akbar. N'i bɛ taa denɔgɔda kɛ yɔrɔ la, jɛ ɲini cɛ fɛ. A ko muso o muso n'o y'i sen ta ka bɔ a ka so ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni cɛ ka jɛ ye, ko Ala n'a ka mɛlɛkɛ bɛɛ b'a danga. Allahu akbar. Muso o muso n'o y'i sen bɔ a ka so ka taa yɔrɔ wɛrɛ, a sen m'a da kala o kala kan, o kala b'a danga. Allahu akbar. N baw, a ye sabali. Walahi. Voilà. Ala y'aw bonya, Ala kira y'aw bonya. Ala ko, Ala kira ko cogo di? A ko maa si ti muso bonya ni maa ba ti. Walahi. Wa maa si ti muso fana dɔgɔya ni maa ni ti. Allahu akbar. N b'a faamu. Aw bilala nin bonya min kɔnɔ, a y'a dɔn aw fana ka ko de dira cɛw ma. Allahu akbar. Muso, ne delila ka nin fɔ e ye. Walahi, y'a fɔ. Bamananw ko cɛ bɛrɛ ye 3 ye, Tiɲɛ don. muso bɛrɛ ye 4 ye. Tiɲɛ don. I b'a fɔ cogo di? Cogo di? U ko cɛ bɛrɛ ye 3 ye. Cɛ o cɛ n'i bɛna diɲɛ dugukolo kan, lɛdu 3 de bɛ i ni Ala cɛ, i b'o lɛdu 3 ta. Allahu akbar. O lɛdu fɔlɔ jumɛn ye? Aa, ne bɛ e bato fo ka taa sa ni 2 fara e Ala kan. Allahu akbar. Filanan ye jumɛn ye? N bɛ Ala kira labato fo ka taa sa Allahu akbar. n b'a ka kumakan ko ta. A sabanan ye jumɛn ye? N bɛ n balima 2 labato fo ka taa sa n t'u 2 sɔsɔ. Allahu akbar. Cɛ o cɛ, nin lɛdu 3 de b'i ni Ala cɛ. Allahu akbar. N'i ye Ala dɔn, i ye Ala kira dɔn, i y'i bangebaa 2 ko ta, i bɛ tasuma kɔnɔ. Allahu akbar. Denw, a y'a jogo bangebaaw la. Walahi. Fakɔrɔ minnu bɛ so kɔnɔ, bakɔrɔ minnu bɛ so kɔnɔ, a y'a janto u la. Allahu akbar. Ba ɲɛ ta kalo 9, ka tila k'i da fo san 2, san 3, a b'i ba ma, i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ. E man k'o kuma o ka o sɔsɔ dɛ. Walahi. Kana sɔn o ka jigin i kɔnɔ. Ala ko wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allahu akbar. Bangebaa ko ka gɛlɛn dɛ. Tiɲɛ don. Nin lɛdu 3 de bɛ cɛ kelen kelenna bɛɛ bolo. Allahu akbar. N'i y'a lɛdu kelen o kelen cɛ, kunangoya ye sɔrɔ. Allahu akbar. Gawusu, bamananw ko cɛ bɛrɛ ye 3 ye. A 3 dalu filɛ nin ye kuranɛ kɔnɔ ani hadisaw ka kumakan na. Muso bɛrɛ ye 4 ye. O ye jumɛn ye? Muso o muso n'i nana ɲɛnamaya kɔnɔ, lɛdu 4 de b'i ni Ala cɛ. Allahu akbar. I k'o lɛdu 4 kɔlɔsi. O lɛdu fɔlɔ ye jumɛn ye? Ne bɛ Ala bato ni 2 fara Ala kan. Allahu akbar. Gawusu, nin ɲaamina bi dɛ. Walahi, a ɲaamina. Caman b'a fɔ ne bɛ Ala bato, Tiɲɛ. o b'a ka taa nɔnɔ kɛnɛ bɔ ji la. Caman b'a fɔ ne bɛ Ala bato, o b'a ka taa ko ne bɛ taa yɛlɛ jinɛ na. Allahu akbar. A bɛɛ kun ye dilan ka kuma. Caman b'a fɔ ne bɛ Ala bato, o b'a ka taa i kungo fɔ boli. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Walahi. A sabali. Walahi. Jugu ye dɛ. A ko lɛdu ye fɔlɔ ye. Lɛdu filanan ye jumɛn ye? Ne bɛ Ala kira labato sallallahu alaihi wa sallam. N'a ye n la baara o baara la, n b'o. Tiɲɛ. Muso ka lɛdu sabanan, n bɛ n bangebaa 2 labato. Allahu akbar. Lɛdu naaninan ye jumɛn ye? N bɛ n furucɛ labato. Allahu akbar. Gundo fara kɛnɛmana kan. Allahu akbar. Allah. Bange fara dogolen kan. Kelenya fara caya kan. N bɛ n furucɛ labato. Nin naani na in ni nin tiɲɛn'i bolo saba in bɛɛ tiɲɛna. Nin naani na in Gawusu sigiyɔrɔ in tun ye faamuya ka sɔrɔ a la. Nin naani na in tiɲɛna muso o muso bolo sigiyɔrɔ saba bɛɛ tiɲɛna. Muso si tɛ don alijinɛ kɔnɔ fo cɛ ka jɛ. Wa den cɛman si tɛ don alijinɛ kɔnɔ fo bangebaa fila ka jɛ i ma. Ala kira ko alijannatu tahta aqdamil ummahat. N'a bɛna kalanyɔrɔw la a kana n'a kunfɛ a ye jɛ ɲini cɛ ninnu fɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ. Nka n'a fɔra e ye tari e bɛ sɔrɔ ka taa fɔ an bɛna taa kalanyɔrɔ la o tɛ bonya ye dɛ. Ayi o tɛ bonya ye fiyewu. Yiri k'i ko yiri k'i ka finiw don i bɛ taa jɛ de ɲini fɔlɔ o de ye alimuhimu i bɛ taa jɛ de ɲini n'a jɛnna i ma i b'i labɛn ka bɔ ka taa kalanyɔrɔ la n'a saritiw dafalen mɛ n'a ma jɛ i ma to yen i bɛ baraji min sɔrɔ kalanyɔrɔ la sokɔnɔna in na i b'o baraji sɔrɔ. O de kosɔn sariyatigiw fɛ yen muso ka soɲɔ kɔnɔ seli ka seli goɲɔ kɔnɔ kɔnɔ o baraji ka bon ka tɛmɛ salon la. N'an ye Ala deli. Naam. Masa min kan ka deli. Naam. An bɛ sigira hɛrɛ la Ala m'an bɛɛ wulila hɛrɛ la. Amina ya Rabbi. Aw ɲuman bɔra aw ka so ka na cogo min. Naam. Ala m'aw ɲuman seginna. Amina ya Rabbi. Ka taa aw ka so o cogo la. Ya Rabbi ama. Yala an ka na. Naam. Mɔgɔ min tiɲɛnen b'an kɔ. Naam. Mɔgɔnin. Naam. Diɲɛ mago bɛɛ ye mɔgɔnin. Tiɲɛ don. O min tiɲɛnen b'an kɔ. Naam. Ala m'a ɲɛna. Amina ya Rabbi. Ya Rabbi Ala m'a ɲɛna. Amina ya Rabbi. Hɔrɔnmatigi bɛɛ sɔrɔla min kosɔn. Naam. N'o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. O hɔrɔnma ni o barika kosɔn. Naam. Ala ka duwawu jaabi an ma. Amina ya Rabbi. Maa o maa bɛ yan. Naam. Maa o maa tɛ yan. Naam. Ni juru b'i la Ala k'a sara nɔgɔya. Amina ya Rabbi. Sɛmɔ Ala ka juru sara nɔgɔya. Amina ya Rabbi. N'i fatura ka juru t'i la. Naam. N'a sarabaga ma sɔrɔ. Naam. Ala kira n'a ka hinɛ ba in bɛɛ. Sallallahu alaihi wa sallam. A ko ti sɔn ka seli. Naam. Maa ka juru bɛ maa min na. Allahu akbar. Juru man ɲi. Naam. Sufɛ a b'i bila hami na. Naam. Tile fɛ a bɛ dɔgɔyalima s'i ma. Tiɲɛ don. Ni maa min ka juru b'i la. Naam. N'i y'a ye yɛlɛ la n'a n'i ɲɛ bɛnna. Naam. I b'o k'a kan d'i ma. Tiɲɛ don. N'a diminen don n'a n'i ɲɛ bɛnna. Naam. I b'o k'a kan d'i ma. Tiɲɛ don. Tuma dɔ n'i y'a lajɛ i bɛ kare fara. Tiɲɛ don. Juru de b'o se adamaden ma. Walahi. An b'a ɲini Ala fɛ. Naam. Ala ka juru sara nɔgɔya. Amina ya Rabbi. Yala an ka don kalan kɔnɔ. Naam. Nin waati kɔnɔ. Naam. An ka jamana kɔnɔna. Naam. Min bɛ yen bɛɛ b'a dɔn. Tiɲɛ don. An b'a ɲini Ala fɛ. Naam. Ala ka ji suma k'a kɔrɔ. Amina ya Rabbi. Maliyɛn dɔrɔn tɛ dɛ. Ayi. Maa o maa bɛ kɔfɛ n'i tɔɔrɔlen don. Naam. An ɲini Ala fɛ Ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ a la. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Ya Rabbi Ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ a la. Amina ya Rabbi. An bɛ dugawu kɛ jamana in fɛnɛ ye. Naam. Ala ka jamana kisi. Amina ya Rabbi. Ala ka jamana tanga. Amina ya Rabbi. Ala ka sababu ɲuman kɛ an ka jamana ye. Amina ya Rabbi. An ka jamana kɔnɔden cɛ fara muso kan. Naam. Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Amina ya Rabbi. Ala kɛra bonya kosɔn. Bonya. Kuranɛ ni barika. Barika. Sala ala Muhammadu. Wasalim. Nin de don k'o lase silamɛw ma. Naam. An bɛna tɛmɛ ni baara ye. Aa bali. Naam. Ko karamɔgɔw tɛmɛna cogo min. Naam. U ye min fɔ. Ɔhɔn. Olu tɛ. Naam. Min bɛna fɔ. Naam. O tɛ. Naam. Min delila ka fɔ. Awɔ. O tɛ. Ɔhɔn. An bɛ min nɔfɛ. Naam. Danfɛn si t'a dɔn. Allahu akbar. An bɛ min nɔfɛ danfɛn si t'a dɔn. Ayiwa. Maa min y'a da. Naam. O maa de b'a dɔn. Ayiwa. Danfɛn si. Ayiwa. A si tɛ Muhamadu dɔn. Sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa. Aa kira m'o di. Ani danfɛn si tɛ kelen ye. Ayi fiye fiye fiyewu. O de kosɔn. Naam. N'a bange su sera. Naam. An ka sigi. Naam. Ka fɛn dɔw fɔ ɲɔgɔn ye. Awɔ. Ala mana min jigin an hakili la. Tiɲɛ don. Min delila ka mɛn. Naam. Ka segin o kan. Tiɲɛ don. N'o tɛ Muhamadu wa. Sallallahu alaihi wa sallam. Taa i ci kɛ. Allahu akbar. Bani garanti kɛ. Muhamadu kɛ Muhamadu kɔni tɛ. Han? Muhamadu tɛ e hali min tɛ e ye. Sɛki Cani ma min dɔn ka ban e bɛ se ka mun fɔ o la. Foyi walahi. Sɛnɛla Hasani ma min dɔn k'o ban e bɛna mun fɔ o la. Walahi. Sɛnɛla Huseni ma min dɔn k'o ban e bɛna mun fɔ o la. Foyi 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 walahi. Aa bali. Sɛnɛla Ali tɛ. Sɛnɛla Abubakari tɛ. Sɛnɛla Umaru tɛ Usumanu tɛ. Nin si tɛ o ka to yen. Wahayi kun bɛ jigin k'a ni minnu to birifini kelen jukɔrɔ olu yɛrɛ m'a dɔn. N m'a faamu. N ma nin yɔrɔ faamu dɛ. Allahu akbar azimul qadri. A ma dɔn. I mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye. I bɛ maa dɔ sɔrɔ min ja ka farin i la. Tiɲɛ don. O ye tiɲɛ. Ala y'ale don sinsan min kɔnɔ. A y'a don sinsan min kɔnɔ. K'a don sinsan min kɔnɔ. K'a don sinsan min kɔnɔ. K'a don sinsan min kɔnɔ. Parce que nɔrɔ min tun bɛ yen. Ni Muhamadu dar'o o nɔrɔ la Ala fɛ. Alaihi wa sallam. Aa bali nɔrɔ in. Nɔrɔ in. A kun bɛ min kɔnɔ. Fɛn dɔ tun kɛlen don k'o datugu. Ka fɛn wɛrɛ kɛ k'o datugu. Ka fɛn wɛrɛ kɛ k'o datugu. Ka fɛn wɛrɛ kɛ k'o datugu. A bɛ maaw cɛ la. Mɔgɔw ɲɛ b'a bolo adamadenya de la. Tuma dɔ a bɛ tunu. I b'a lajɛ sen bɛ dugu ma. Kunkolo bɛ fɛn a si la. Sallallahu alaihi wa sallam. Aa bali nin fana ye kabako dɔ ye sa dɛ. A y'o fɔ an ba si la yan ko kana to ka ne ne bɔra kana to ka ne bɛrɛ. I n'a bɛ sanni kɛ ɲɔgɔn fɛ. A b'a f'i ye k'a bɛ sun na. A tɛ suguri dun. A tɛ sun tigɛ i ɲɛna. Bani a tɛ suguri dun a tɛ sun tigɛ ɲɛna. Ala y'o d'a ma. Ayiwa bani nin fana ye kabako dɔ ye dɛ. A b'a ne de bɛ kuma la cogo min. Ala bɛ ka ji d'a ma a bɛ k'o min. E ɲɛ t'o la. Ala bɛ ka dumuni d'a ma a bɛ k'o dun. E ɲɛ t'o la. Ko a i nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmada lam yusha wala huwa yusha. Hajra Hajra. A fasa ma da fɔlɔ. Hajra. A ma da. Oui. Allahu akbar. E bani nin bɛɛ kɔfɛ. Ayi dɔ de fɔra. Dɔ de fɔra. Fasa ma da fɔlɔ. Ayi. Dɔ fɔra. O laselen e ma. Dɔ bɛ ka fɔ e yɛrɛ ɲɛna. Bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don min na sa. Bani bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don min na. Danfɛn bɛɛ wa. Bɛɛ. Bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min na. Dɔkɛ, mɛ min f'i ye, kan'a to wari k'i dignité tiɲɛ. A kana dignité bafouer. Kan'a to wari k'i ni Ala cɛ tiɲɛ. Allahu akbar. Aa bani segin nin kan dɛ. Karamɔgɔkɛ, kan'a to wari k'i ni Ala cɛ tiɲɛ. Aa kira m'o di. E min kulo bɛ mankan na. Wari ni min maralen b'i bolo so kɔnɔ ye, ne jigi b'o kan, min bɛ bange la, ne jigi b'o kan, kan'a to a k'i ni Ala cɛ tiɲɛ, i n'a ma na i n'a tɛ taa. I ni foyi tɛ na. I ni foyi tɛ na. I nana cogo min, i bɛ taa ten. I cogo dɔn. Yanni a don cɛ. Yanni i ka taa ten. Yanni o don cɛ. I miiri i k'i taasi i ka segin i kɔ i k'i tɔ to ten sa. I ka sabali. Denw. A ye faw dɔn. Denw. A ye baw dɔn. Balimaw. A ye ɲɔgɔn dɔn. A ka sinji dɔn. O ye dunan min ye. Na don b'a la taa don b'a la an minnu bɔra cɛ kelenw na a ye sabali a ka muɲu ko tɔ man jan bilen. Man jan dɛ Bani walayi wagati kunkurunin dɔrɔn de don. Aa ala. Ko tiɲɛna a bɛ ka tiɲɛ a bɛ ka tiɲɛ a bɛ ka tiɲɛ hakilima bɛɛ b'a dɔn ko ko dɔ bɛ kɔfɛ k'a tɔ man jan. Sabali an ka muɲu Ala mana min kɛ don min an ka jɛn n'a ye tuma bɛɛ n b'a f'i ye ka mɔgɔ mankutu tiɲɛ o t'a to i bɛ wari sɔrɔ ka kɛ hasidi ye o t'a to i bɛ wari sɔrɔ ka kɛ dabalijugutigi ye o t'a to i bɛ wari sɔrɔ n'i ye maa min tɔgɔ bɔtɔ ye k'i b'i sen da o ka ko kan o t'a to i bɛ wari sɔrɔ o na kuma de bɛ wari la wari ye danbe ye e ye danbe ye n'a bɛ fɛn min kelen bɛ ka duw ci bi fɛn min kelen bɛ ka sinjiw kɔ don ɲɔgɔn ma bi wajulikɛlaw ka ɲɔgɔn kɔrɔ matigɛba ani ɲɔgɔn neniba a bɛ fɛn min nɔfɛ Ala tɛ Ala kira tɛ diinɛ tɛ wari don. An ka sabali a daga d'anw de la an ka segin an kɔ a daga d'anw de la diɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ la Mali bɛ yɔrɔ dɔ la bi a bɛ wajibiya an kan an ka kuma dɔw fɔ mɔgɔw ye. Don dɔw ye yɛlɛ don ye don dɔw ye kasi don ye don dɔ ye sɛbɛ kuma ye don dɔ ye sinankunya ye min tɛ nɛnini ye kalimɛya bɛ yen min tɛ nɛnini ye nimɔgɔya bɛ yen min tɛ nɛnini ni dajuguya ye nka ni sɛbɛ nana sɛbɛ nana ni sɛbɛ nana mɛ i ma sɔn i na Muhamadu mɛn n'a y'i ja sɔn n'a y'i ja i kana sɔn i na Muhamadu mɛn. Sallallahu alaihi wa sallam ala kira mɔden. O tɛmɛna ka ban. Bolo tɛ se k'o kunbɛn bilen sanni a ka na a kun dɔnnen don sanni a ka na kɛnɛ kan ale kun dɔnnen don a nalen kɛnɛ kan ka ban a banna la ilaha illallah muhammadu rasulullah bolo tɛ se k'a kunbɛn yahudiya tɛ nasara tɛ silamɛ munafiki tɛ mɔgɔ si tɛ se ka silamɛya kunbɛn bilen maa min y'i disi don a ye Ala ko k'a b'i disi bara mɔgɔ si tɛ se k'a kunbɛn. Ah, kira mɔden. O tuma an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. An nana ni mɔgɔ min ye, mɔgɔ in man gɛlɛn koyi. Ka da mɔgɔtigi la min ye mɔgɔw bila ka da o la o de ka gɛlɛn e ma. N'o tɛ an bɛ su min na yan, an wulitɔ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan, Ala b'a bɛɛ ye su in na. Yan kɛnɛ dɔrɔn tɛ dɛ, kɛnɛ o kɛnɛ. Kɛnɛ bɛɛ. Kɛnɛ o kɛnɛ. N'a sera Ala kira kama dɔrɔn. Sallallahu alaihi wa sallam. Mɔlimɔli tun ko jara yiruna. A ko kama yiruna. Tumuha bijayi Muhammadin idan shufi al-mahbubu jaza al-mubaharaju. Banna. E ko ko wari min ka di ni fɛn bɛɛ ye o wari de filɛ ka du ci don kama bɛɛ tugura kalon kɔ. Nin ye kuma tɛmɛsira ye yanni an ka se Bajo ma. Abdul Muttalib Gasudi sallallahu alaihi wa sallam. O de tɔgɔ ko Seyidu Badul Hamdi. N terikɛ. Naam. E min bɔra i ka fɛn Umaru fɔ dɔrɔn. Sallallahu alaihi wa sallam. Aa Bani. Daminɛ don t'a la. Ayi. Ban don t'a la. Ayi. Camancɛ t'a la. Ayi. A tɛ dugu ma. A tɛ sanfɛ. A tɛ fofo. A tɛ pan. I miiri bɛ se fɛn ma o si tɛ ale ye. Ni min ta tiɲɛna o ta tiɲɛna n'ale ye, n'i ye musow fɔ ka musow fɔ min ta ɲɛna o ta ɲɛna n'ale de ye, n'i y'u fɔ k'u fɔ min ta tiɲɛna o ta tiɲɛna n'ale de ye, ale de tɔgɔ ko Nurul Makunun. Faama ka faama Zul Jalali wal Ikram. N'a delila bisu in na, bisu in na tigi kosɔn, n'a delila ka maa to kaburu kɔnɔ a minɛnen don ale Ala kama, a b'a fɔ mɛlɛkɛw ma sisan ko a y'a bila min tɔgɔ fɔra sisan o kosɔn a y'a to yen. Ale kelen bɛ yen so la, o de kosɔn e bɛ ka wari kɛ min ye, wari jɔyɔrɔ t'o la. Ah non non non, wari jɔyɔrɔ t'o la. Kaburu tɛ dɛ. Ala n'i donna kaburu kɔnɔ dɔrɔn ni mɛlɛkɛ fila in bɛ cogo min, ayiba min b'u la, mɛlɛkɛ fila in bɛ cogo min, n'i y'a ye fɛn min bɛ d'u kan, n'i hakili jiginna la dɔrɔn n'u ko k'u bɛ kuma, i b'a fɔ kuma tɛ n'aw cɛ. Ee ne ye Muhamadu mantɔn de ye. N'i ye Muhamadu tɔgɔ fɔ dɔrɔn, n'i hakili jiginna la k'o fɔ dɔrɔn, o y'i bilalen ye. O b'a ko kuma dɔ bɛ nin la fɔlɔ dɛ. Kaburu yɛrɛ kɔnɔ. Kaburu kɔnɔ. Fanga bɛ Ala la. Ala tɔgɔ ti dɔn. A wolola ɲɛna o t'a to k'a bɛ nin kɛ wari la dɛ, k'e ye dugulen ye o t'a la dɛ. I bɛ kalanden kalan, Ala bɛ wari di kalanden ma ka tɛmɛ i kan. A bɛ dawula di kalanden ma ka tɛmɛ i kan. Maa bɛ wolo i ɲɛna ka mɔ i ɲɛna o bɛ k'i ɲɛna, nka Ala bɛna fɛn dɔ d'a ma e min y'a kalan e tɛ cogo dɔw la. O de y'a to u y'a tɔgɔ da ko yɛrɛ sago kɛ masa. O dun dɛ. N b'i sɔn ten, n b'i jɛ ten, n b'a d'i ma ten, n b'a minɛ i la ten. Ko ne tɔgɔ ko Ala faalu lima uridu, min ka diɲɛ don min b'o kɛ. A ko Ala kira ma k'u to yen man, u to yen. K'u to yen. U to yen. U to yen. U ka cogoba, cogoba cogo min ka d'u ye, u ka cogoba ten, u to yen, fɛn min ka d'u ye, u k'a to yen, a kɛ. A ko Muhamadu ma ko dandon bɛ bɛɛ la. Dandon bɛ bɛɛ la. A sabalilen don Ala. O sabali ɲɔgɔn, o bɛ Ala kira la. Tuma dɔ ni Ala dimina, a y'o dimi ɲɔgɔn di Ala kira ma sallallahu alayhi wa sallam. N'a dimina, a bɛ dimi. A bɛ dimi. N'i y'ale kɔni cɛ a tɛ dimi. N'i y'a nɛni a tɛ dimi. N'i y'a lagosi a tɛ dimi. N'i yɛlɛ bɔnna k'a la, o t'a to a bɛ dimi k'a b'i dama. N'i sera Ala ma de sa, ale bɛ dimi. N'i sera Ala ma dɔrɔn, a ɲɛ bɛ bin. A ma Ayisata ko, a ko tuma dɔ n'a kun donna so kɔnɔ, a b'i sigi. Sabara min b'a sen na, bɛlɛfɛn minnu donn'o la, a yɛrɛ bɛ kala ta ka sabara kɔ siyɛn. Ni jɔn bɛ ɲɔ susu la, a yɛrɛ bɛ kolonkala minɛ ka ɲɔ susu fɛ. N'u bɛ ka baganw biri, a yɛrɛ bɛ na ka bagan biri a kunso la. Nka ni seli waati sera dɔrɔn, a ɲɛ bɛ bilen. Ala bato waati. Ala bato waati sera, a bɛ baro tigɛ ka bɔ sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ la, a bɛ ɲɛ tigɛ k'a ti yɛlɛ fiyewu. Sɛnɛ bilalen ko k'ale ma deli ka n'a nɔfɛ ko seli waati sera fiyewu, k'ale ka Ala kɛra yɛlɛ la. Ko an dakun sera ko tiɲɛ sera. Nin tɔ ye kalifa fɛnw de ye. Fini kalifa, wari kalifa, dawula kalifa, fanga kalifa, dɔnni kalifa. An nana min kama o waati sera, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terikɛ, walayi su caman bɛ kaburu kɔnɔ, o kɛlen bɛ ka san kɔrɔ ci ɲɛnamaw la. Caman. Ni seli waati sera dɔrɔn k'a ɲɛ bɛ bilen a b'a fɔ ko n dara min kama k'o sera n dara min kama k'o sera a ma ala ko bila kɔfɛ fiyewu parce que a b'a dɔn ko nin ye fɛn bɛɛ ye diɲɛ ye kalifa fɛn ni bɛɛ kalifa fɛn ni dɔrɔn san 5 san 10 san 20 san 25 i bɛ bɔ la 25 yɛrɛ 50 i nana so ma dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn ko ko dɔ kuma sen tɛ don. Walayi ne ye bulon bɔ k'i yɛrɛ lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko ko dɔ kuma se tɔ don n'i bɛ ka taama i yɛrɛ b'a dɔn ko ko dɔ kuma se tɔ don n'a nana dɔɔnin far'o kan i yɛrɛ b'a dɔn ko ko dɔ kuma se tɔ don. O bɛɛ bɛ ban. Hali n'i ma sa i bɛ mun kɛ bilen. Ko jinɛ in bɛ wuli kira ko ko ni n'a a daminɛna n wele. Ayiwa naamu. Ni denmisɛnnin y'a wele a bɛ n'o ka welekan lamɛn ni jɔn y'a wele a bɛ n'o ka welekan lamɛn yɛrɛbonya bɛ e ni ne de la datigɛdala bɛ e ni ne de la asidiya bɛ e ni ne de la ne k'a fɔ ko n bɛ e kan minɛ e ma ala dɔɔni e ka ko k'e bɛ ne kan minɛ e ma ala dɔɔni k'i bɛ taa ne tɔgɔ di dɔ ma k'o ka ne ka ko ban ko ne daraja bɛ ka bonya i ma ala dɔn o min bɛ k'a kɛ o ma ala dɔn e fu ale fu tɛ nin b'a bolo k'a b'o kɛ o tɔgɔ ko fu. Wallahi wallahi amala do o ma Allah aka kadri adam ne do naam muso ya wele oho horonge wulila ladirike wulila ne wulila a wulila yɔrɔ n'ale wulila dɔrɔn kasa dɔ de bɛ wuli a nɔfɛ kasa dɔ de tun bɛ ala kira la. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Kasa dɔ de tun b'a nɔfɛ n'a wulila dɔrɔn o kasa bɛ wuli a nɔfɛ a nana yɔrɔ min a ko jinɛ ma a ko jinɛ e min bɛ den in na taa ne nana taa ne nana. Ayiwa. Allah. Amadou. Eh non. Jinɛ kumana kira fɛ. Jinɛ. Jinɛ kun kuma fɛ. Kira ni jinɛ kun bɛ baro kɛ u b'u sigi u bɛ baro kɛ. Mɔgɔ min bɛ jinɛ waaju. A bɛ jinɛ waaju. N'a ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ don min a b'a fɔ ko bɔn tɛrɛ min filɛ e ka t'o kɔnɔ kana bɔ o kɔnɔ dɛ i mana fɛn fɛn ye o ka n'i bɔ i cogo la k'i to ne ka tɛrɛ kɔnɔ foyi t'i sɔrɔ. Sallallahu alaihi wa sallam. Jinɛw bɛ na kunkolo ka kunkolo 4 b'u yɛrɛ la ka kunkolo 10 b'u yɛrɛ la ka tasuma seri o jɔlen bɛ sinzan min kɔnɔ tɛrɛ min bɛ yen ala kɛra ye tɛrɛ min ci a ma bɔ o kɔnɔ tasuma mana na cogo o cogo tasuma tɛ se yen kira ko k'i kana siran dɛ foyi tɛ k'i la k'i to ne ka tɛrɛ kɔnɔ. I bɛ taa kitabu min kalan Ibn Muhim bɛɛtu dɔ b'a kɔnɔ muso o muso n'i garisigɛra n'i kɔnɔ bɛ tiɲɛ a b'o furakɛ jinɛ bɛ muso o muso la. Ayiwa naamu. Kuranɛ tɛ dɛ. Ala kɛra tɔgɔ. A mankutu de don. Ayiwa naamu. A mankutu bɛntu de don. N'i y'a di a ma sisan dɔrɔn a banna. N'a y'a kɛ n'a y'a kɛ dɔrɔn jinɛ b'a fɔ a ye ko k'an bɛn. Sɔgɔ sɔgɔ. Siga b'o la. Ala de b'a fɔ ale ma ko kul. أوحي إلي أنه سمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Tellement wajuli jara jinɛw taalen jinɛw taar'u ka mɔgɔw tɔw laji. Jasugu ye mɔgɔ minɛ ni kira mɛ o t'u fɔra a bɛ don i la. Maa si t'o cogo dɔn. Min fana bɛ k'a lamɛn o fana bɛ kɛ ten. O b'a fɔ ma ko jasugu n'i taara Madinɛ i b'a ye dɔw jɔlen bɛ yen ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah I bɛna tugu la o tɛ bouger jama bɛ y'u digi o tɛ u bɛna taa o wuli ka segin ya Rasulallah ya Rasulallah o ni dalen bɛ ala kɛra bɛ gamu min kan u y'o gamu ta. Mɔgɔw bɛ tɔgɔ bila yan ni. A ko jinɛ ma ko ne nana. A jinɛ ko ma ko nin ne taalen ye. Alhamdulillahi rabbil alamin wajulu kɛnɛ kanubaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ Mali faaba nin tun ye an ye Bamakɔ Bagadaji Sirifilakaw ka 2017 mawuludu kɛnɛ kan o min bɛ sigi walasa k'u ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili yira dabama la alakirako la ka deli Ala fɛ san caman ta Ala kɛ o yira an na k'an ka jamana kolosuma ka basigi ni kɛlɛya don a kɔnɔ ni mawuludu hɔrɔma ye ni mawuludukɛlaw hɔrɔn.